bɛnde duw kɔnɔ gɛlɛya bi fa bɛɛ fɛ denw ti ɲɔgɔn fɛ cɛ n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ pati koloma ɲɛ jugu bɔnna bisimilahi rahmani rahim a sɛbɛ siɲɛ 19 njubani sokɔnɔ njubani ɲaga yɔrɔ i bɛ mɔgɔ minnu bɛ to ka njubani faga a man ɲi tarawele njubani ka balimaya ma nɔgɔ dɛ n'i ye njubani kelen faga dɔ in b'a si kɛ o ti gɛrɛ dɔ wɛrɛ la bilen o de la n'i ye njubani minnu kelen kelen y'a dama dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ kelen de fagara mɔgɔ min ka baara ye njubani fagaba ye i b'a ye a dɔw bɛ to kɔɲɔso la dɔrɔn kelen bɛ taa njubani ye kɔnɔ ye a bɛ kalifa mɔgɔw la de yan dɔ kɛ n'o tɛ n'i taara Maka i bɛ ɲɔ san ka d'u ma ye o balimatɔw tigɛ n'i taara Maka f'u b'a fɔ ko Fatuma tɛ ka kɔnɔ n'o Fatuma tɛ ka kɔnɔ jɛnna bilen mais kɔnɔw bonyatɔ de don njubani bɛ ɲaga da dɔw ka fenêtre la a bɛ ɲaga da dɔw ka ɲɛgɛn na tuma na n'a ye ɲaga da dɔrɔn sin k'i mabɔ a la i k'a labɛn ko ɲuman a ka se k'a tɔrɔ bon o njubani ɲaga kɔrɔ de n'i ye basimalatu sɛbɛn n'o ye bisimilahi rahmani rahim 19 i bɛ njubani ɲaga kɔrɔ jeni n'i y'a jeni a mugu i b'i jija k'a funfun nasi in na den minnu tiɲɛnen don dɔrɔkutalaw jɛminɛw bɛnde du min kɔnɔ cɛ n'a muso an ti bɛn n'an ko bi ka di sini ka gɛlɛn e ka i jija ka nin kɛ ji la dɔrɔn o k'a min n'a seriw kɔnɔ balaw kɔnɔ o b'a la o ye kɛnɛmata ye mais ala y'a latigɛ minnu kana ni jiw ye mawuludu kɛyɔrɔ la a ma se aw ka dɔ wɛrɛ kɛ tuguni o ji dɛ a ye taa n'a ye a ka du kɔnɔ kɔrɔbɔli kɛ dɔrɔn n'i b'a kɛ dɔrɔn a fɔ ala nin ti ji gɔnza ye dɛ ne ye nin de sɔrɔ i ka kira bange yɔrɔ la ala i ka kira valeri jira ne na n b'a fɛ n den ka passer examen na ji d'a ma kuma ni ala ye fɔlɔ ala ni kira pese fɔlɔ ala nin ji bɔra mawuludu kɛyɔrɔ de la o tuma ji gɔnzan tɛ dɛ ala kira ji de don kuma na kira valeri jira ne na ala ne ma den sɔrɔ a min san wɛrɛ i bɛ den jira n na yan